Afghanistan a ka ca ni mɔgɔ 1,360 minnu sara dugukolo yɔrɔ wɛrɛ mun kɛra Afghanistan arabadenw a ka ca ni mɔgɔ 2,000 ye minnu jogira. Rwanda Commonwealth ɲɛmɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn ye la jumadon Kigali yaasa ka kuma wagati yɛlɛma kan banaw ani gɛlɛya wɛrɛ minnu nana murangɛɲɛ sababu ye a Covid. Rusi jamana ka donita avion belebele dɔ bina jumadon ka sababuya kɛ moteur ko ye ka mɔgɔ 4 faga minnu tun b'a kɔnɔ ani ka mɔgɔ caman wɛrɛ jogi. Brésil ka lafasalikɛlaw ka ɲɛsin mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu nana Brésil kɔnɔna la ani finɛ baarakɛlaw n'u ka kulu min sigilen don n'u ka hakɛw lafasali kama i ye lajɛrɛ dɔ kɛ jamana kɔnɔna la ko ka kiri latilen Angleterre journaliste Tom Phillips ani kodɔnna Bruno Pereira olu ka fagali la u ye gouvernement jalaki ko a tɛ kan k'a lakodɔn k'a fɔ ko ɲinjuguya jɛkulu bɛ Javari ale yɔrɔ la. Turki ka kungo kɔnɔna minisiri ko ta wulila Marmaris ko nin wagatinin na tasuma in fɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ a la ko nka hali bi ko farati bɛ a la ka sababuya kɛ fiɲɛba minnu bɛ a yɔrɔ la.